Balimao, Anyakuma, très urgent et très bonne nouvelle. Billet, mardi 6 novembre 2022. Malion, bonne nouvelle, follow Jumeni. Ja, CEDEAO ya da elema ha. Malion, ko CEDEAO ya da elema. Ko CEDEAO ko kalema ultimatum dide. Ko fo diago ya ko asimika mercenaire nblade. Mbesegi kuma inka. CEDEAO bora ka da fali. Aywa, ko uknya bla ko CEDEAO mogo ko koni asimima Côte d'Ivoire mercenaire ou bla. Ko CEDEAO bena sanction tamali contre la. Serge Daniel yen galumba de tege. Ou bien CEDEAO ya da fali parce que Serge Daniel de Boranayi Français ka fenge journaliste mun kumbe malla fa bolla kati kalfa Alassane Ouattara la. Malien beki daga sinogo. CEDEAO ou ma fo kube sanction ke Mali ka tiente kuma ina. CEDEAO ere ka fendo be mena o kalansan ambe je kula be nyogo fe. CEDEAO ko kuba ndelidi kanga Côte d'Ivoire mercenaire ou bla. Parce que anye kuma laban dɔ sɔrɔ sisan meno fana kalan bɛ jɛ kula de ɲɔgɔn fɛ donc kuma mun fɔra ko Ivoirien ka sɔrɔso ko no ma bila dɛ ko CEDEAO bɛ wuli en contre la tiɲɛ tɛ kuma in na bi tiɲɛ tɛ kuma in na sini mais o t'a bali k'a fɔ ko kɛlɛ in tɛ kɛ dɛ Malien bɛɛ k'i sigi n'a ye Malien Burkinabé Guinéen an bɛɛ k'an sigi n'a ye a diyara n ye an bɛ kɛlɛ kɛ a ma diya n ye an bɛ kɛlɛ kɛ terroriste armelenba de bɛ ka bɔ Nigeria frontière la u bɛ ka na Mali frontière la k'a fɔ Malien bɛɛ lajɛlen ɲɛna fɛn kelen bɛ Mali sauver bi o y'an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka président Assimi dɛmɛ bonne nouvelle dumanba fana filanan min ye Malien m'o fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna la deuxième bonne nouvelle ko kunu dugu min bɛ ko Jalan Mali armée an kun ye Bafulabe dugu dɔ fɔ ko terroristes taara ka taa attaque daminɛ Mali armée kun bɔra dɔrɔn a bɛɛ y'a yɛrɛ ɲini Mali sɔrɔsiw kun bɔra dɔrɔn terroristes y'u yɛrɛ ɲini u y'a terroristes bɛɛ faga ka dugu libérer on va dire bravo à l'armée malienne, bravo aux femmes. C'est la montée en puissance des femmes. Maliens ont ben nisson jalen badidou. O yoro temene ko fe ka bala. Ou ye sondage ke. Maliens kemo keme. Maliens bi konondoni sabaya ira ka fo kube sa Assimi no fe. Maliens bi konondon o ya ira ka fo. Maliens bi konondoni saba kube transition fe. Maliens bi konondon ko kabe Assimi fe. Maliens bi wolo Maliens keme Maliens bi shegi ani wolo vla ko kube Chogueli fait, Chogueli Gato, Premier ministre Yala, c'est le Premier ministre le plus populaire dans l'histoire du Mali. Depuis Modibo Keta Bora, Mali ma Premier ministre sur Mouye Mandia sur Mali Kono, Mali Kokan, qui est rentré dans l'histoire Kateme Chogueli Ka. Depuis Modibo Keta Bora, Mali ma président Newman Soro, président Mouye Kabako la Maga, ka Djebe Faranyoga Kateme Assimi Ka. Donc, c'est l'équipe qui gagne, c'est l'ensemble que nous allons gagner. Chogueli Nana, Assimi Baga Barala, Awambeka Nyesim Barama, une union sacrée autour du maréchal Assimi. Président Kelende, mon m'a fait que Chogueli ka vidéo manu, Karsaka vidéo manu, Chogueli vidéo mantei. Chogueli Assimi ka barake dende, Segou Tungara Assimi ka barake dende, Ambeka président Kelende, Assimi de Mali beka président, ni ala ere borola Assimi de taille Mali bi. Awambeba Assimi de ko. Faso den jugu nganinge jugu mogo halakile munu be boka ni kuma ifo adobe transition kono ute ben fait ado nu ko agenda de dou adobe agenda cred la kuire ke transition de baba mogo be na ni farali ala ko kodo ala ka fotiki ko on veut pas les gens qui nous divisent on le dit haut et fort Assimi Kelense ka Mali libéré Chogueli Kelense ka Mali libéré awa guerre yamba ke fana nous allons faire la guerre qu'on le veut ou pas ali Siri ali Chini Siri be kelela ali Chini Siri be ka kele kede parce que ni kele daminelendi naga tiende fanyena naman kolosa na budget be ta armement na awa Assimi ka recrutement fana damene awa an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka to mɔgɔ kelen kɔ o tɔgɔ de ko président Assimi k'a fɔ Assimi ɲɛna a ka fɔ balimaw ɲɛna u ka fara farali dabila sɔrɔsiw balimaw de bɛ ka na ni mɔgɔkɔrɔ ni sama ka na n'u ye an ko tiɲɛ fɔ dɛ fara farali fɛn fɛn bɛ ka k'a bɛ sɔrɔsiw ka entourage de u bɛ ka taa mouvement wɛrɛw créer k'an kulokɔrɔla guwan a y'a f'u ɲɛna ala kama an bɛɛ bɛ Assimi de nɔfɛ fadenya tani mɔgɔ cɛ quoi ala yɛrɛ kama ni mun bɛ Assimi fɛ an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a ye mɔgɔw fara farali dabila quoi maa si kelen tɛ se ka Mali libérer ne y'an ka révolution caman bɛ tiɲɛ président caman bɛ dɛsɛ ka taga ɲɛfɛ parce que dɔw de bɛ na u yɛrɛ ka intérêt fɛngɛ la ka na président cɛkɔrɔla ɲagasa ka na yira président na non an ka hali n'an ye karisa bɔ a la a bɛ ɲa cɛ mɔgɔ n'i ye sanga la wagati min na o de ye sabali wagati président Assimi kɛlɛ in ma hali daminɛ fɔlɔ an b'i fɛ an b'i kɔ mais an b'a fɔ an bɛ tiɲɛ de fɔ dɛ aw kɛrɛfɛ mɔgɔw de bɛ ka na ni fara farali a ye fara farali dabila aw kelen tɛ se dɛ ne kelen tɛ se n'a bɛ Mali jeunesse fana kungo la k'i kelen bɛ se ka nin kɛlɛ kɛ maa si kelen tɛ se fo n'a kɛra taa ɲinina ni wari ɲininaw ye parce que dɔw bɛ piya ɲini de la donc Malien o tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la an bɔra jumɛn kalama sisan tuguni Malien
insécurité a d'abord kama de walasa Mali kana se ka yɛrɛ sɔrɔ ko Burkinabé fana bɛna manifestation kɛ samedi don Maliens Burkinabé bɛna manifestation ba de kɛ samedi don o tɛ kɛ basi ye k'a nɔnɔ bɛ dɛsɛ donc Burkinabé cɛ n'a muso samedi nata ko Burkinabé bɛɛ ka bɔ ka capitaine Ibrahim Traoré ko ka soutenir Maliens ayiwa an bɛna don an ka fɛngɛ yɛrɛ la sisan nɔ ko M5 RFP Maliens ko M5 RFP mɔgɔw bɔra ka cadre mɔgɔw la maloya a kɛra malo ye Maliens u yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ ɲina ko la an bɛ tila k'o yɔrɔ fana k'a la sisan CEDEAO ka fɛngɛ la an bɛna CEDEAO ka fɛngɛ kala ko CEDEAO ko k'ale m'a fɔ a ye kuma in lamɛn dɛ CEDEAO ko k'ale m'a fɔ k'a fɔ ko ko ultimatum dira Assimi ma dɛ parce que mercenaires minnu bɛ yan nɔ Côte d'Ivoire mercenaires minnu bɛ yan a bɛɛ tɛ ivoirien ye dɛ mercenaires de don nationalités différents de don mercenaires ninnu na Ghanéen b'a la Sierra Leonéens b'a la Ivoiriens b'a la Togolais b'a la Français b'a la mercenaires minnu minɛlen bɛ Assimi bolo Assimi bɛ ka muru bɛ basu kan Assimi kan k'u juger k'u photo yira hors thème na direct Toumba ninnu bɛ ka juger cogo min dɛ Toumba ni Dadis bɛ ka juger cogo min dɛ président Assimi an bɛ fɛ i ka Côte d'Ivoire mercenaires juger de Malien bɛɛ k'a ye parce que u bolo ko Ivoiriens no de Ivoiriens tɛ koyi donc plan mun kun bɛ Malien bɛna plan secret fɔ an ɲɛna Faransi de bɛ taa Serge Daniel bila Serge Daniel a y'aw kɔlɔsi Serge Daniel ye faso cila de Serge Daniel de bɔra ka galon tigɛ ko ultimatum dira ko ni Assimi ma Côte d'Ivoire mercenaires bila ko CEDEAO bɛ sanction kɛ Mali contre la CEDEAO ko ayi ko tiɲɛ t'a la dɛ a bɛɛ sɛbɛnnen filɛ donc Maliens soit CEDEAO sarana a ye recul bon soit Serge Daniel de galon tigɛ parce que Serge Daniel galon caman tigɛ Serge Daniel ko Choguel tɛ na k'ale ma dɔ la ko ni Choguel bɛ na bilen Choguel nana Serge Daniel ka kuma caman bɛ tiɲɛ t'a la dɛ Serge Daniel bɛ Faransi ka baara la Faransi journaliste de don donc Serge Daniel de bɔra ka yira k'a fɔ ko CEDEAO ko ni Mali ma mercenaires ninnu bila ko u bɛ fɛngɛ kɛ CEDEAO kelen bɛ CEDEAO mɔgɔ kelen bɛ ka force mun fana sigi a dabɔra k'an kɛlɛ de dɛ donc an ka sigi ni kɛlɛ ye dɛ n'u m'an kɛlɛ directement u b'an kɛlɛ indirectement Français ka bateau min taara Côte d'Ivoire a dabɔra ka Mali de kɛlɛ a dabɔra ka Burkina de kɛlɛ an ka CEDEAO mɔgɔ ka fɛn kala Maliens prêt parti CEDEAO mɔgɔ ye mun de fɔ Maliens a sɛbɛnnen filɛ a yɔrɔ la voilà a sɛbɛnnen filɛ n bɛna kalan bɛɛ lajɛlen kalan mɛ bɛɛ nisɔndiyalenba bɛɛ wasalenba CEDEAO ye mun fɔ a sɛbɛnnen filɛ a yɔrɔ la la conférence rappelle et salue les différents efforts diplomatiques déployés par la CEDEAO et ses États membres, ainsi que par les Nations Unies pour obtenir la libération des 46 soldats ivoiriens détenus au Mali. Par ailleurs, la conférence des chefs d'État de la CEDEAO appelle les autorités maliennes à rejoindre positivement aux différents appels à la libération des 10 soldats. Maliens, ayokuma inamede. Et depuis septembre tɛmɛnen na Nations Unies ko k'u b'a ɲini Assimi fɛ ko Assimi ka Côte d'Ivoire mercenaires bila CEDEAO fana ko k'ale bɛ sigi ko k'a fɔ Assimi ɲɛna ko Assimi ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ walasa Côte d'Ivoire mercenaires bɛ bila walasa bɛn bɛ na ani ɲɔgɔn cɛ cogoya min na Serge Daniel de bɔra k'o ta k'o tura kunjugu kan Français ka journaliste Serge Daniel o de ye nkalon tigɛ diɲɛ bɛɛ ye Malien bɛɛ ye Serge Daniel ko ayi dɛ parce que u ka journaliste kelen mun kun bɛ ka information di o ye Français ka journaliste di Serge Daniel bɔra Serge Daniel ko k'a fɔra ko ni Alassane Ouattara ka mercenaires ma bila dɔrɔn ko sanction wɛrɛ bɛ ta Mali contre la o bolo ko n'o fɔ ko Assimi bɛ trembler de o y'o fɔ yɔrɔ dɔrɔn Assimi sera ka sɛ woroba dɔ ta dɔrɔn k'o ɲimi k'i sigi ka kɛ sunɔgɔ ye ne ko Assimi ko ça va ko ça va bien Assimi lafiyalen ba a b'a ka palais kɔnɔ lafiyalen don donc u ye bagabaga de kɛ Français de bɛ nin nkalon tigɛ i m'a ye Burkina ye France 24 Burkina ye RFI suspend dɔwɛrɛ tɛ dɛ parce que o bɛ nin nkalon ɲɔgɔnna su de tigɛ ka jamanaw bila ɲɔgɔn na Faransi dabara ka jugu ni bombe atomique ye France 24 Français u dabara ka jugu ni bombe atomique ye nafigi escroc de do aw bɛ terroriste de publicité kɛ kuma bɛɛ i m'a ye Burkina terroriste ɲɛmɔgɔba bɔra dɔrɔn RFI bɔra ka publicité daminɛ ka Burkina bɛɛ ja tigɛ parce que a y'a remarqué rébellion kɛlɛ min kɛra 2012 la rebelles terroristes bɔlen Libye Kadhafi kɛlɛli la ka na Mali nord la France 24 de bɔra ka tɛgɛrɛ fɔ ko les rebelles sont en train de gagner ko il faut négocier an ka sɔrɔsiw taara k'u kantigɛ don na France 24 kun bɛ ka marabaya sa de don
France 24 de galon tigɛ ko ATT ko ATT bɛ ka marifa di rebelle ma ko ka Mali sɔrɔsiw faga malien a kɔlɔsi français ka média la dɛ sisan Serge Daniel min bɛ baara kɛ RFI bolo Serge Daniel fana taara galon tigɛ ko ayi dɛ ko CEDEAO président ko ni Assimi ma mercenaire ninnu bila ko CEDEAO bɛ sanction ta Mali contre la. Donc faisons beaucoup attention à la France 24 Ouda bɛ ɲinɲin bɔ a bɛ fɛngɛ bɔ. Donc faisons beaucoup attention à ce que la France 24 dit. Maliens a y'aw da ka sinɔgɔ ko ŋɔmirala mɔ den foyi tɛ CEDEAO tɛna sanction foyi ta Mali contre la u bɛ ka kɛlɛ créer o da la de u bɛ ka bombe u bɛ ka jamanaw bila ɲɔgɔn na de donc u bɛ ka CEDEAO président de pousser n bɛna sɛgɛrɛnin dɔ fana fɔ n ɲɛna mun kɛra u taalen CEDEAO ɲɔgɔn ye la Macron kun bɛ fɛ de CEDEAO président ka wuli ka Faransi défend président dɔw bɛ i n'a fɔ Sénégal président Macky Sall Macky Sall ye dara kɛ Macron na Nations Unies nali la nɔ Macky Sall y'i dogo Macron bɛ ka téléphone allô Macky vous êtes où là Macky y'a dogo chouai awa sisan CEDEAO ka réunion mun kɛra Faransi mɔnɛ donna Faransi la Assimi bila don Macron na ka Macron lebu diɲɛ bɛɛ ɲɛna sisan Macron bɛ fɛ k'i profiter CEDEAO de fɛ k'a bɛ Mali kɛlɛ sisan o plan de bɛ sen na bon kɛlɛ ma ban fɔlɔ hali bi dɛ Faransi plan 120 de bɛ Faransi bolo sisan CEDEAO ka ɲɔgɔn ɲɛ la Macron ko CEDEAO président ma de ko k'a fɔ k'u bɛ Mali attaquer président dɔw ma sɔn dɛ président dɔw tɛ Mali attaquer dɛ président dɔw bɛ olu tɛ fɛ ka guerre kɛ donc président u ma bɛn a la le fait k'u ma bɛn a la Serge Daniel bɔra dɔrɔn k'i ɲɛ kumu ka galonba tigɛ hali a ma maloya Serge Daniel i galon tigɛla b'i galon tigɛla sini Serge Daniel bɔra ka galon tigɛ ko ayi ko non ko c'est fini ko sisan kɔni ko sanction bɛna taa Mali contre la u ye sanction dessin da la tellement bɛ fɛ Mali ka bi fo bɛ sanction fo b'a imaginer fo bɛ sigi o sanction na ala de Mali ta k'a ye maa si tɛ se k'o bali Maliens plan jumɛn b'u bolo plan jumɛn bɛ Faransi bolo plan jumɛn bɛ OTAN bolo parce que n bɛna sɛgɛrɛ dɔ fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna bi a y'aw hakili to o yɔrɔ la de Maliens a ye nin yɔrɔ partager c'est très important Maliens plan mun bɛ u bolo ka Mali ci n bɛna sɛgɛrɛ fɔ a ɲɛna bi mardi 6 décembre 2022 Maliens u ɲɛ b'a la Assimi o bɛ ka Mali kɛ i n'a fɔ pays industrialisé Assimi bɛ ka Mali industrialisé bi o man di tubabuw ye i ma u taara k'u bɛ taga Éthiopie ci u dɛsɛra o la u tɛ fɛ an ka n yɛrɛ sɔrɔ quoi i ma o da to u ye Kadhafi faga parce que Kadhafi dɛsɛra mun na dɛ Assimi bɛ k'o de kɛ bi donc la France et l'OTAN voient Assimi comme une menace pour l'Afrique Assimi de kɛra kalo yelen ye ka africain bɛɛ ɲɛ yɛlɛ bi coup d'état kɛra Burkina président ko k'a bɛ sa Assimi nɔfɛ Congolais fana wulila k'u tɛ Faransi fɛ Burkina bɛ wulila k'u tɛ Faransi fɛ Guinéens fana wulila k'u tɛ Faransi fɛ Mali Guinée Burkina Faso le fait que Burkina premier ministre de la ka bɔ ka kuma Burkina premier ministre ko k'ale bɛ fɛ de ko États-Unis d'Afrique ko Afrique bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'an yɛrɛ kan ka ko k'an yɛrɛ ye o kuma o man di tubabu kulo la dɛ awa sisan u ɲɛ b'a la Mali usine fɛn fɛn bɛ ni tubabu kun bɛ k'a gérer Mali usine fɛn fɛn ni tubabu kun bɛ k'a gérer a bɛɛ yɛlɛmana Assimi bɛ k'a bɛɛ bɔ tubabu bolo k'a bɛɛ di Mali ma k'a bɛɛ nationaliser c'est-à-dire que an ka sanu 70 kilos 72 kilos o de kun bɛ ou bien 72 milligrammes o de kun bɛ feere san o san o kun bɛ kilo 20 dɔrɔn de yira Assimi nalen Assimi y'a sɔgɔbɛ Mali yɛrɛ b'a ka sanu Mali sanu tɛ bɔ kɔfɛ bilen dɛ Mali sanu bɛ dilan Mali kɔnɔ Mali kɔrɔ bɛ dilan Mali kɔnɔ Mali yɛrɛ bɛ ka ciment bɛ bɔ usine min na dɛ Mali bɛ ko usine fana jɔ Mali kɔnɔ donc Mali bɛna avancement dɔ sɔrɔ africain tɔw bɛna ye ko ko Mali ye nin sɔrɔ Sénégalais bɛ wuli Ivoiriens bɛ wuli o ye Faransi ka ko bannen ye o ye OTAN ka ko bannen ye sisan qu'est-ce qu'il faut faire Assimi est devenu un danger pour les pays occidentaux n bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ɲɛna bi n bɛna exemple kelen di aw ma Américains y'u ka ɲɔgɔn ye mun kɛ u ye Tchad président invité u ma Mali invité u ma Burkina invité u ma Lajinɛ invité munna parce que o jamana saba bolo bɛ ɲɔgɔn bolo mais c'est pas la faute aux États-Unis c'est la France qui veut pousser tout le monde contre le Mali parce que Mali de bɛ ka bɛɛ ɲɛ yɛlɛ bi Mali de bɛ ka sira kura yira bɛɛ la bi Assimi ye Kadhafi de place ta bi Afrique Assimi ye Modibo Keïta de place ta Afrique Assimi kunkolo de dalen bɛ u bolo sur le marché mondial u mana fɛrɛ ɲini fɛrɛ 120 de b'u bolo walasa ka Assimi gɛn ka bɔ fanga la o de kosɔn n ko aw ma Maliens an ka Assimi minɛ an bolo fila la ni Assimi bɛ ka fili an ka la tilen an kana sɔn an ka Assimi perdi an kana dimi k'an bɛ Assimi kɛlɛ ni Assimi bɛ ka erreur kɛ a y'a fɔ dɛ an kana to a ka bi erreur kɔnɔ dɛ parce que adamaden tɛ dafa
ne se ku tungara madafa Assimi madafa mais ni Assimi be ka kodo ke na ma ya ka fanga ma ayafo par exemple ça non semaine ko na ne ko Assimi manga ka balma aka balma sembo ne ko Assimi ka balma sembo fanga la parce que balma chama be na utena ou balma ou deme ou be na yere ka intérêt la ne au conseil di Assimi ma parce que ne te fa Assimi ka anga Assimi perdi billahi malion ni faransi kelente ka Assimi belen bi de a pays occidentaux là nous ou bébé Assimi no febi o de koson malion anga fara nyogon kan amunungo kambe transition fait anga tege di nyogoma anga ni fangayi anga kongoroma do anga izini mu nyogote Afrique de l'Ouest bela Simanglan izini malien bébé na Simanglan aéré malien bébé na Sima ne bena sojo damne ala teme ay ambe sojo ke hala teme comme Simanglan izini me di malima et fura be gla izini na numéro be keta izini daele ni mouvement démocratique mo ya be fermé Assimia izini be daele mali be ka ali mali yere ka nga technologie gla yere o kolso fana be ka daele sanno donc mali école de guerre fana daele la mali kono ça dit mali fait bebe na gla mali de kono ante boka ta dugouverner la de dugouverner mo de be na fin kalani demander on fait non donc a nyefo onyena o mani tubabu ye parce que on tena glo tubabu la an mago tena jo tubabu la tubabu te mogo fe mogo menna ka fo kaba ka jamana ta kala wuli ka ke ina fo kalo yele tubabu to fe o be faragan de blue la o be krikri machin de blue la voilà pourquoi on doit surveiller Assimi on doit aider Assimi en toute franchise kelembe anyabulu chugamina bi et Burkina premier ministre ko kale be fe ko Afrique be ka fara nyoko depuis ça do Camara bora Burkina il sous tarakata hélicoptère livré Burkina be ka marfa sorobi grâce au Mali donc anya fo bela jele ngena amoro na ko bi malien be kangi idisi gosini Mali yebi Mali sababu ya la irisu be ka taka Burkina deme bi chinois fona ko kubeta Burkina deme chinois de be ka on deme ka izinu da ele bi Mali kono anga izinu fermé la ka Modibo Keita bolen ko fe Moussa Traoré ma izinu fermé ni mouvement démocratique kelon ni politicien munu be ne ko cadre mo munu me ka bode ka ti glon Ablaye Maïga ka glogi bala de ko sogelte na lende amana kande sagaja madu jande kalo nani amata gere Ablaye Maïga la de fo sogel na kuma sela beta gere agla ko malien be jimi nu feda donc malien ka ira awla ka fo ambe euro mina ko bi ambe kan tege di nyogoma anga Assimi deme en toute franchise anga deme tieka anga na deme galunka galo madeli ka jamana sijo jamana be jo tiye de ka awa jamana site jon galunka ne Assimi filamba fo pion awa siningene seli malien anga ta nouvelle demande tobe membe tuguni ka nyafo bela jele ngena u ka plan de kuyenye sisa u ben galontiga de la u be ka geru inventé fambe o yoro temene ko fe ka bala anye vocal do soro ameno kala awna anga je anga na menyo ko fe ko keleme ka terrorisme mobiliser Nigeria ani Mali ni Nigeria frontière la do ya chama mena kala awna ambe jambala be nyoko fe ka fo awnyena malien be ki préparer ambe bena do soro asiala ala teme parce que bena terrorisme de suru anka anga norland tendo ko de terrorisme do bora Nigeria anye vocal kro do soro sanno awne anga je anga na be nyoko fe anga jana compagnie ni bla anga compagnie groupe la sa kanga jense pour que beka quoi nous ne rebelle ni boto ou beka bo Nigeria di do ko kuna frontière sa barka mo frontière sa ko Mali bala Burkina bala ya ko Niger bala to kamna ni awen jense re nous bo boto do sam ko ko ma ko ya no be sud frontière ni nation nous déplacer la frontière la drogo ni mantara ngachi abela jelen mesande voilà terrorisme nous photo flene munu be ka bon Nigeria Boko Haram Daesh mo a fleni anya tu photo la ou armelen do akabo aklima ko barfa do bora Ukraine ou be ko di terrorisme de massa terrorisme be ka bon Nigeria ou be na Mali nord la amena sekeren do fana fo onyena kalema ali damine folo anya te Syrie la yaro irisu ka basi be Syrie ali Chini Syrie be terrorisme kala la kalema bane ntendo wala de ambe de ban tege di nyogoma to te nyina to te sege to te décourager anis farasi be nyogona de fo fini bo ne segu tungora be saka ni farasi to nyogona Assimi baka fanga banfo ka saka ni farasi to nyogona Assimi de oni farasi be tlaka keleke segu tungora mo de o berani farasi be nyogona parce que ube balo aunadi na aun massa urute balo aska we kuma famia aun fagali ka aun détruire olu be balo orela c'est des sorciers des vampires des criminels français yodi voilà la vérité que je vous dis aujourd'hui ka fo gena anga sigini kele be billahi kele mal damine o le kosongo mo ni be ka trahison soutenir
mɔgɔ si kana bila i kunna k'i kelen ye warani faga goma ye Segu Tunkara kelen tɛ se dɛ ayi ne b'a wele bila bɛɛ ma an bɛɛ kan tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka Asimi dɛmɛ Asimi balima minnu bɛ ka na Wage ni Modibo Kone ani Jaw a y'a fɔ aw kɛrɛfɛmɔgɔw ɲɛna aw cousins ani aw cousins minnu bɛ ka na mouvement wɛrɛw créer ka na zigizaginin don a y'a f'u ɲɛna an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan wallahi n'an diviselen tora n'u ma Mali minɛ n'a ka si bɔ n tɛgɛ kɔnɔ n'u ye Mali minɛ na wallahi ne tɛ se ka taa Mali la bilen n bɛ ka tiɲɛ de fɔ ɲɛna a y'a kɛ Ala kama an bɛɛ kan tɛgɛ di ɲɔgɔn ma maa si kelen tɛ se an ka yɛrɛ kɛlɛw dabila an ka bɔ politique jɛw kɔnɔna na vraiment minnu ye force de changement ye Asimi baara kɛ n'olu ye kun tɛ di kuntigi kɔ dɛ o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la an bɛna fɛn dɔ fana yira aw la ko Burkina bɛna bɔ samedi don ha ko k'a yira CEDEAO la k'u b'u ka président fɛ bi u b'u ka président fɛ sini Maliens o bonne nouvelle an bɛ tila k'o fana yira aw la Maliens bɛna sekɛrɛ dɔ yira aw la yɛlɛ bɛ dɔ kɔnɔ dimi bi M5 RP bɔra ka jahanama tasuma sigi cadre mɔgɔw kun cadre d'essence mɔgɔ minnu wulila k'olu bɛ fɛ ko premier ministre Sogɛli ka bɔ yen M5 ko Mali cili fɛn fɛn kɛra an bɛ M5 RP mɔgɔw fo M5 ye communiqué min bila ko armée blindé carton ani an ka sɔrɔsiw ka marifa fɛn fɛn suɲɛna cɛma kɛ musoma kɛ nin cadre kelen de tun bɛ fanga la k'olu da kɛ Maliens an bɛn'o yira aw la M5 RP ye communiqué min kɛ an bɛ M5 RP fo bi ye mardi 6 décembre 2022 aw ne an ka jɛ an ka communiqué in lajɛ u ye mun fɔ ko cadre mɔgɔw de Mali ci dɛ a filɛ abandonnée à elle-même a déserté une bonne partie du territoire national. Sous leur gouvernance, l'insécurité a été fortement aggravée par la corruption et les détournements à ciel ouvert des fonds destinés à l'acquisition de matériel et équipements militaires, comme l'attestent les fameuses affaires. Affaire Paramount, affaire des blindés en carton, affaire des détournements des primes et salaires des militaires, des avions payés mais jamais livrés, affaire des hélicoptères cloués au sol. Les Maliennes et les Maliens se souviennent également que nos dignitaires déchus, en course pour récupérer leurs privilèges à jamais perdus, étaient en conflit avec toutes les forces syndicales significatives de notre pays. Ainsi avions-nous vécu les écoles fermées suite aux grèves des syndicats signataires du 16 octobre 2016. Nous avons vécu les cours et tribunaux fermés pendant 2 mois. Maliens a bɛɛ lajɛlen ni kuma ninnu mɛn dɛ donc an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen na blindé en carton kana ko armée ko avion cloué au sol grâce à Asimi yani Asimi kana fanga la hali Mali sɔrɔsiw kun bɛ sɔgɔsɔgɔ u b'u sara MINUSMA de la hali Mali sɔrɔsiw kun bɛ ko kɛ u b'u sara MINUSMA de la donc Maliens an b'a fɔ bravo à Asimi grâce à Asimi aujourd'hui l'armée malienne peut opérer sur toute l'étendue du territoire national Maliens an b'o de fɔ an bɛ Asimi fo an bɛ président Asimi fo an bɛ transition mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo o tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la ayiwa Maliens mena secret dɔ yira aw la bi dɛ je suis obligé k'a yira aw la ko MINUSMA représentant dɔ nana Mali la MINUSMA représentant dɔ nana Mali la ko tiɲɛ c'est un français de don dɛ mena ka vidéo bɔ ka yira aw bɛɛ lajɛlen an bɛ jɛ ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ MINUSMA représentant min nana a delila ka bɔ siɲɛ dɔ la a ko MINUSMA k'an ka tiɲɛ fɔ ko MINUSMA bɛ yɔrɔ min na bi mena vidéo bɔ ka yira aw bɛɛ lajɛlen na a ko MINUSMA ka baara tɛ ko ka terroristes libérer dɛ ko MINUSMA ka baara tɛ ko ka terroristes libérer dɛ ko Jean-Pierre Lacroix MINUSMA ɲɛmɔgɔba o ni ɲɛmɔgɔba min bɔra New York yan ka taga Mali la n'a ni Asimi ninnu bɛ ka ɲɔgɔn ye Maliens mena k'a dama vidéo vocal ye k'a fɔ Malien den bɛɛ lajɛlen ɲɛna o ni représentant min bɔra ka taga Mali la n'a ni Asimi ninnu bɛ ɲɔgɔn ye la Maliens a y'a fɔ Asimi ɲɛna ka MINUSMA gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ bi ye mardi 6 décembre 2022 a yɛrɛ de bɛ k'a fɔ dɛ ko MINUSMA ka nali kɔrɔ tɛ ko kana terroristes kɛlɛ dɛ Maliens a y'a ka vidéo kɔrɔ lajɛ n bɛna ka vidéo kɔrɔ k'a la aw ni an bɛ jɛ ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ an tɛ nkalon nɔrɔ mɔgɔ la dɛ an bɛ kuma fɔ avec preuve à l'appui de voilà Jean-Pierre voilà Jean-Pierre Lacroix voilà a filɛ nin dɛ a nali mun kɛra Mali la a ko MINUSMA ka woroli ko MINUSMA ka woroli kɔrɔ tɛ ko ka marifa ci terroristes la dɛ
Aïe, fais mon faux ministre ka kola, a vidéo flène, attendez une seconde, mais vidéo en boss 100 kaira aula. Kaira aula ka fo, ame ka fait maliko la malien, on a découragé, on a fait, n'entara ambissé, mais il y a trop de manipulation d'intendo wala de. Manipulation mon ka fo, amène à segere de boka la 100. Vidéo en beka bo, mais vidéo en boka tout de suite. La cour de kumaga nous ne kumaga tede, ne bena kala ou nambe je kala de nyon fait. Nye vidéo en chinga ni fena. Je pense, voilà, vidéo est flânée. Dieu merci. Une vidéo est sur. Voilà. Aïe, la mais mon frère, non. Ceux qui ont ce mandat, notamment la force du G5 et aussi la force Barkhane. Elle n'est pas là pour faire du contre-terrorisme. Voilà. Ko ministre te encore ka terrorisme kele. Ministre tchembe malabi. Aïe, n'y aura la mede. Mais c'est garonika. Il y a souvent une compréhension inexacte du rôle de la MINUSMA. Je crois qu'il faut le dire et il faut le répéter, la MINUSMA, elle n'est pas là pour faire du contre-terrorisme, de l'action directe de lutte contre le terrorisme. Il y a d'autres forces qui ont ce mandat, notamment la force du G5 et aussi la force Barkhane, mais les forces armées maliennes, pour ce qui concerne le Mali, ont cette responsabilité. Bien Abana, Malien, Okuma, Nafa du même ministre Malassan. Tiens, même Malassan, ko Jean-Pierre Lacroix, non seulement français de dou. Anya yabe Malabi. Ananga ministre Ablaye Jobe Kanyoronye bi Malla, ko ka kuma ministre Makan. Asimi, ite ministre Makan. Ministre de Flek a fode, ko ministre Matara Malla, ko ka terrorisou kele. Ko Barkhane, force Barkhane de Tarako ka terrorisou kele. Ani armée malienne. Ayo kuma na ani G5 Sahel comme ministre ka baratouille. Donc Malion ni ministre mana terrorisme kele la na fa jumé ministre la 600. Aya ro la jede. Ne kuma kan tede, chere kuma kan do mba ro ni wurule doni ka kala ame je kala je. Aya la me. Il y a souvent une compréhension inexacte du rôle de la MINUSMA. Je crois qu'il faut le dire et il faut le répéter, la MINUSMA, elle n'est pas là pour faire du contre-terrorisme, de l'action directe de lutte contre le terrorisme. Il y a d'autres forces qui ont ce mandat, notamment la force du G5 et aussi la force Barkhane, mais les forces armées maliennes, pour ce qui concerne le Mali, ont cette responsabilité. Bien Ah, Abana. Malien, n'y a galon te gobe n'y tient fort. Et ala, c'est le commentaire là ça. Moi, je ne suis pas contre l'aménagement. Mais quand tu ne compares même pas les Français, ton anti ni bargamba quand ça te fait comment il faut que tu te il fait nous. Donc malien ni sande. Voilà, a flé ni sande. Ayere nya balade. Ko ministre ko manako ka terrorisme kanade. Ko la lutte contre le terrorisme. Ko armée malienne ani Barkhane ko de ka barawi. Donc si ça n'a pas du même ministre là si ça. Ça veut dire que ni ministre ben Mali kono so parlant de là. Ne m'a fort ailleurs d'afo. Bon ni tchekele ne fleur français de franc donné, c'est un français. Abe Bamako bi. Abe Bamako. Donc ministre ben Mali kono di si ça. Katoka wardi mo ma genou ma ko be bara ni genou ni. On est à la tchè. Na on beta kidali, ministre ba foko ay kangana do kidali. Ministre tena dewere la droka erebelu protéger en contrôle là. A ben ala na krache. Domina na asimi ko ka beta kidali kama ministre kele ne beti jo ko tout edu. Ni kise kele ministre sorasi kele soro comme armée malienne ga kise du. Nous ma intervention militaire ka Mali kambe chi aka shibon teke kono. Bila italai. Ora ko so ne be ka autorité ne ta do be ka tanta ni nkola kumina. Mais ne te kuma, moi je ne dis rien. Moi je n'ai rien, je ne dis rien. Je dis ce que je vois. Ne m'a faux, moi je n'ai rien dit. Si ni ministre n'a compte terroriste que la nafu. Mais on check les fleurs Bamako bi, ane asimi ni beka buru nka fait dou. Bon, abe mo ko énervé ko maro la, ali ni sonjara asimi nkoro ni ni fen ni abi du soutien quoi. Mais on est ensemble quoi. Mais vraiment on va faire des ante fait fenga soro quoi. Donc vraiment ayere kan yoro la je quoi. Ni tiere bora ka fossa. Comme ministre n'a compte terroriste kele. Bon, au ministre kele a to ngare toro don ga oro ni quoi. Parce que Tchane du soutien, ne tchè Bamako bidron, ne desara ka chino. Depuis ne tchè Bamako bidron, français de donner, ni chiawera donner bise ka fama, mais français, aya la dje. Il y a souvent une compréhension inexacte du rôle de la MINUSMA. Je crois qu'il faut le dire et il faut le répéter, la MINUSMA, elle n'est pas là pour faire du contre-terrorisme, de l'action directe de lutte contre le terrorisme. Il y a d'autres forces qui ont ce mandat,
notamment la force du G5 et aussi la force Barkhane, mais les forces armées maliennes, pour ce qui concerne le Mali, ont cette responsabilité, bien entendu. Ah bon, non. Et puis, français de Dundé. Français de Dundé. Voilà, français de Dundé. Ah, qu'on vive la France. Eh, blogueur là-bas. Non, les gars, ne nous ça qu'il faut vivre la France. Nous, il faudra y aller. Bon, Mali, on va la gérer, mais on va bonne date. On va ni checker les bébés Bamako. Bon, on a mouru qui s'y ko, on a kuma. Ah, mais on a kuma mouneka. Tiens, il faut qu'à temer. Ah, il faut qu'à temer. N'était pas la vidéo. Donc, nous, les Maliens, ne venons pas vidéo là. Il y a une bonne vidéo là. Mais un message tellement de fois. Un message de soro. Maliens, un message tellement de soro. Aïe, ni vocal ni vidéo partagée. Quoi, Kalaban Koro, Mary me Kalaban Koro. Quoi, Kalaban Koro, quand on veut faire un ouli, et Mali transition contrôle là, ani faire contrôle là. Yara Kalaban Koro be jati Kati de fait. Quoi, Kati, quoi, décision ta cercle de Kati là, parce que Kalaban Koro est Kati Maradori. Comme Mogo, ni terrain di bolo Kalaban Koro, ni désalé me kajo, comme Meru be Kouga terrain bochou là, ka di afre Mogoveruma. Oh, Mogo, Tchamambe non, terrain d'Uruma fatien uniforme. C'est tout et kajo, mais on veut qu'on débrouille tout le là, on veut qu'on tout le gars terrain mene. Oh, Mogo, on veut qu'on fera un bi. Comment vous voulez qu'on m'envoie chi, président Assimi, aïe ni vocal kolongolo, bien, aïe ni vocal kolongolo, président Assimi ga sorode. Ante m'envoie non fait. Angeni voira kalama président Assimi, en bas de la faute, c'est pas la faute à la transition. Seulement, quoi Kati mairie de décision ta. Quoi mairie fait Katika Marakon, non est Kalabankoro mairie. Comment kata Kalabankoro kauka terrain de mina oulade. Kuga terrain bossu le ko passe coup de seleme ko gojo, ko fere mo wera uma. O mo de fana be ka faranyo ko manga wera be na wuli. Président Simi, ay kangarda Katika uye, Kati mairie mo uye. Uga kangarda Kalabankoro mairie uye. Ou kana taga fo kubeta mo ka terrain mina oula ko passe coup majo. Parce que fatien doyoro doye foroye, doyo ke fatien ye. Ka tla ou nyon che na tera lu ka terrain nu bosula sewere tuye ku ka terrain bosula ko parce que ma jo o bingani o mai na président Assimi ambado Assimi ka fotite non Assimi ka fotite vraiment magigila mais ambe fait ka fo et des président e ka kangar da uyo ka dabla parce que mo do be kolangolo chamanke ki ga fanga saboter quoi il faut ga ngila ba kalama o de kundo vraiment ay freke kalama ngoro ko be ku fara ko be na wulide o be na wulide anu ya metuguni ko opérateur économique fana be ka fara ɲɔgɔn kan k'u ka mɔgɔ dɔ minɛ ka taga ko don kaso la donc vraiment fɛn fɛn bɛ na ni futine a y'a essayer a ka a yɔrɔ ninnu fɛn dɔɔni quoi président Assimi que Dieu te bénisse que Dieu bénisse le Burkina Faso Burkinabéw ka bɛna bɔ samedi don Maliens o vocal fila an b'o kala rapidement yanni an ka bɔ vidéo la Maliens o bonne nouvelle dumanba ye ko Burkinabéw bɛ Malien cɛ n'a muso Burkinabé ayiwa ko Burkinabéw bɛna bɔ samedi 10 décembre 2022 mena vocali kala aw n'ambe jeka ko bena bo France contre là ou bena bo ministre contre là awa ils vont soutenir le capitaine Ibrahim Traoré donc au lieu de Maliens billet mardi 6 décembre 2022 mena vocali kala aw n'ambe jeka la de ñogo fe ko bena bo de donc et fenga ko bena bo Burkinabé bena bo pour soutenir Ibrahim donc mena vocali kala aw ne ambe jeka la de ñogo fe. Donc, Malien Beka soutenu, Mali Vidéoman Beka a vidéo partagé, a Yoroni partagé. Le Mali et le Burkina, c'est le même pays. Donc, à Vogali Flé, à un Djek à la manière fait. Burkina Faso jɛnkulu belebele min bɛ wele fédération des mouvements panafricains u bɛ jama wele to anw ka se ka ɲɔgɔn kafu ni k'an ka dɛmɛ ɲɛsin camancɛ fanga ɲɛmaw ma ɲɔgɔn kunbɛ belebele o bɛna sɔrɔ sibiri don in na décembre kalo tile 10 ɲinan san 2022 sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 8 tɛna gosini n'o bɛna kɛ wagadu place la nation na an bɛ wele ko révolution anw kafuni n'a fɔ kɔlɔkulu o ye ka ban laɲini min taara Accra ka ɲɔgɔn ye ba la o ye ka ban fana don CEDEAO ka laɲiniw na Burkina Faso ya o ye fana ka se ka maaw ɲɛkɔrɔ tigɛ minnu b'a fɛ k'an ka jamana ɲagami don o ye ka ban fana don farafin jamana sɔrɔso ka cɛkɛda minnu bɛ ka sigi an ka dugukolo kan o ye ka ban maa minnu b'a fɛ ka an ka balima ɲagami jamana tɔw o ye ka ban ni kunnafoni cɛkɛda minnu bɛ kunnafoni di min tɛ a tiɲɛta ye n'a bɛ k'an ka jamana ɲagami o ye ka ban fana don Union européenne a kana a ka sago sigi min ye Burkina Faso taamabolo la. Donc Maliens, samedi 10 décembre 2022 à 8h. ka yira fana ko anw jɛra ni finitigiw ani volontaires ko an fana bɛ sɔn Burkina Faso ani Mali ka balimaya la ko anw sɔnna Burkina Faso ani Russie ka se ka balimaya sigi don bɛɛ ka se ka niyɔrɔta sɔrɔ ko anw jɛnen bɛ Burkina Faso Mali ani Guinée Conakry jamana sabaw ka se ka kan kelen fɔ ni ka jamanaw bɔ ni sɛgɛn bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko anw jɛra Burkina Faso ɲɛmaaw ka se ka sariya sigi ni ka labato a labato ko ɲuman na ko anw jɛnen bɛ camancɛ fanga ɲɛmaaw ka baara taabolo ye ko an bɛɛ lajɛlen sɔnna Burkina Faso yɛlɛma hɔrɔnya labato ko la Burkina Faso jama cɛ fara muso kan sunguru fara
xamilika jagokɛla baw ani jagokɛla misɛnw sugufɛ baw ani sugufɛ misɛnw na kɛnyɛrɛ maaw ani gouvernement baarakɛlaw kalandenw mobilitigiw sɛnɛkɛlaw baganmaralaw ko an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ni ka camancɛ fanga maaw bilasira u ka baaraw la burukina faso jama mama woloma ka bɔ mara don anw ka fara ɲɔgɔn kan ni ka min ye burukina faso yɛlɛma hɔrɔnya sankɔrɔta nin camancɛ fanga wagatiw la o la don an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn ka fusiri don in na desambre kalo tile 10 ɲinan sanba fɛ ni 21 min ye wagadugu place de la nation na ni ka se ka an ka fasoden ɲuman yɛrɛ yira. Voilà, donc vraiment, on va dire bravo au Burkinabé. Maliens, on a vidéo blanc en rola. Il y a un vidéo blanc en rola. On a sur sous Takara Douina et maintenant on a vidéo beaucoup iraoula. Maliens, il faut applaudir l'armée malienne. Eh Maliens, on a une bonne nouvelle iraoula. Maliens, on a sur sous Tara Dougumimbe et Baflabe Krefe. Nous va le ko Jalan. Ni terroristes Tara attaqué que non. On a sur sous Taru Chouye. Maliens. Bi mardi 6 décembre 2022 à vidéo flène en la main. Eh Allah, on a sorcier terroristes bombardé, katla ka armée renfort blakata. Ko ni terroristes soko ni bali sorcier ko alo dron. 30 minutes de sorcier na tolai. Bo abe de pawro fana ko na to ro tike ko me ka galon tike. Mali, ala ka na ukisi. Ah, ça c'est l'armée malienne. Il y a un strassi, un tchebaoudi. Ah, la jedron. Il y a deux minutes pour terroristes tara attaqué. Sokon Dougoudia, ambassadeur Kamara Fouyanorla. Merci, et général Sado Kamara. Sado Kamara te colonel le général de Malion. En armée malienne Fouka Baranyuma Nassa. Et Allah, tout le monde doit être fier de l'armée malienne. En armée, voilà, dans le côté russe, on va attaquer Kajaladro Boula Kataray. Awa Tessit, on a attaqué Karay Bifana, armée intervention. Mali de Burkina frontière attaqué Karay, armée. Armée Keleme Kaou, armée Keleme Kalamaga de Dame, ne va faut qu'on vende la terre. Aïe, on a sur Soube Kaourou, ne va faut qu'on vende la terre. Mais on va faire président Simingena. Aya Koloside, Arasbat de Katao Toro Tien Côte d'Ivoire. Aoudia Kaoujim Bali, Aya Kaoujim Baliko, Kaoujim Te Bokenema, Arasabe Gabo Katako do Kede. Donc, ne m'a pas amené, mais Aya Kanardai. Adou Mena grand dossier, Abena Mamana Kanfo, ni fond d'amener. Donc, il faut vraiment lui dire de ces terres souvent, quoi. Aura de Kundo Malien. Que Dieu bénisse l'armée malienne. Malien, Akambe, Kibaradoumanebe. Comme Malien Beki Daga Sinoko, Seda Otena, Foike Malila, qu'elle était Maline Seda Ote, Foite, mais Angaski, Kelebekede, Kelebek indirectement. Parce que Français au avion bam flène Côte d'Ivoire, Otena Gansande, ou bien terroristes de armée sang à Mali attaqué le damné. Donc, il y avait d'autres qui commentaire qu'on n'arena qu'au cercle de Kangaba sous l'embargo sur l'effet des Chinois. Ko Chinois on y Kangaba Kauga Dougoudo Benako Narena. Ah, Ambo Fonafoke, président Simi, Aïwa, ko Chinois doni Kangaba Dougoudo Beko Narena ko pour l'homme d'Obende. Anya savait les commentaires là. Donc, on m'a fait autorité, vraiment, Barakaï, Aïta fait. Le peuple est avec vous. Le peuple est avec le maréchal Assimi. Angata Dronambeta Mbese. Malion, Odekundo, Nisonjalema Unwasalimba. Vraiment, je suis très très fier de cette armée. Kaboko ira aula. Ananda Kasinoko Mwerela Mode. Ka Fomalien Dembela Jelengena. Nyanga armée de démonstration que. Non seulement armée d'una. Ou ete ruso buntenga borena. Ou kraka démonstration de force de Katouni. Kaira Kafo. Quand nous sommes là. Nous sommes présents. Et nous allons gagner contre vous. Donc, plan tout boulot. Oye Kabolidi. Donc, ou bolla, ou tagara, ou bomosou, ou bet disparaître là. Malé, on a quand même, ciao, ciao. Ayo daga sinoko bara bana peu. Asimi be cheso ko jimina kuluba.